bi kokura ani jiri karamɔgɔ Adama Daw a ɲɔgɔn sɔrɔ a ka fayida kɛnɛ kan ka wuli kana kungo kɔnɔ kana jiri lakikaw jira aw la aw yɛrɛ bɛ se ka to so ka minnu kɛ ka aw mako dilan n'a mako bɛ jiri karamɔgɔ Adama Daw ka nɛgɛjuru sira la a b'a ta an ka ja dugu ma Adama Daw i ni ɲatuma Keita naam i ni ce somɔgɔw bɛɛ alhamdulillah ka kɛnɛ alhamdulillah alhamdulillah ba an bɛ alamɛbagaw fo o don ka an filɛbagaw fo an kumana yɔrɔ yɔrɔ ɔhɔ an ma ɲina tungadenw kɔ o don ne balimakɛ dusu de bɛ mɔgɔ bila ka taa tunga na dɛ wallahi wallahi fo wari tɛ se ka tunga kɛ wallahi wallahi an bɛ dugawu kɛ tungadenw ye o bɔra faso la ɔhɔ ka taa fɛn min ɲini hey fɛn bɛ Alahu Taala de o bolo don fɛn tɛ maa bolo ɔhɔ Ala ka fɛn to anu gɛrɛsɛgɛ la ami yarabi Ala k'u kisi faama jugu tɔɔrɔ ma ami ami Ala k'u kisi bana jugu tɔɔrɔ ma ami yarabi Ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman d'u ma ami ami n'u ye fɛn sɔrɔ ɔhɔ o kana ɲina faso la wallahi an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn na ka ba maliba ta k'a jɔ tiɲɛ don n'o tɛ Mali bɛ yɔrɔ min na ɔhɔ bɛɛ ɲɛ b'a la siga t'o la kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi don o don nka foyi tɛ Ala kɛɲɛ wallahi k'o mana gɛlɛya cogo cogo an ka jɛ k'a di Ala ma n'o kɛra a bɛ dilan siga t'o la Ala k'an ka jamana dilan ami yarabi Ala k'an ka jamana ami ɲɛsuma yarabi Keita naam a bɛ fɔ nin yiri in de ma ɔhɔ ko balan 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 y'a faamu ɔhɔ dɔw ko suruku ɲɛɲɛ hey Keita ne y'o de fɔ ɔhɔ Adama Daw ti yan ɔ ko mobili b'a bolo Adama Daw ti yan ɔhɔ ko so b'a bolo adamaden mana kɛ cogo cogo i wolola so dɔ de kɔnɔ o don tiɲɛ wa nkalon don siga t'o la maanifin Alahu Taala de bɛ maa sɔn waati min y'a ja donc fandenya hey maa si ka siya tɛ wulibali don laɲini ani latigɛw de bɛ o yen don adamaden hali ni ni Ala bɛ kuma hey n'i ma baara kɛ ɔhɔ kɔngɔ b'i fa Ala ɲinɛ o hey y'a faamu adamaden ɔhɔ e ma bɔ foyi ka so ka na n nɔfɛ fo kungo kɔnɔ yan o ye ka baara de o ɔ ni e ma nin kɛ don ayiwa a ma nɔgɔn donc an ka jɛ ka sɛbɛ kɛ ka tulonkɛ bila siga t'o la an bɛ diɲɛ min na i n'a fɔ bi hey diɲɛ a bɛɛ ka sɛbɛkɛlaw kamana de gan jango maa min bɛ tulonkɛ kɛ wulibali don an ye tulonkɛ kɛ kojugu wulibali don an ka sɛbɛ kɛ ka tulonkɛ to yen tiɲɛ don Keita naam a bɛ fɔ ne ma ko balanbala i y'a fɔ balanbala ye yiri ye ɔhɔ yiri min hey n'an bɛ se ka tile bɛɛ kɛ nin yiri in kelen pe la ne balimakɛ an ka yiri kɛ an ka n'o kɛ kungo kɔnɔ an ka yiri kɛ ɔhɔ balanbala ɔhɔ ne maa min bɛ yen ɔhɔ san o san e bɛ sɔrɔmu kɛ hey nin lamɛn ko Adama Daw ko i ka sɔrɔmu bɔ ɔhɔ don dɔ bɔra la lawakɔrɔ y'a faamu lawakɔrɔ ne balimakɛ ɔhɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ samiya sosow bɛ sumaya bila mɔgɔ la o don fɛn caman bɛ sumaya bila mɔgɔ o la don balanbala furaburu bɔ ɔhɔ kuru 7 i ka lili bɔ kuru 4 i bɛ taa don daga la k'a tobi k'a ko k'a min mais an bɛ kuma yiri tobilaw fɛ aw kana yiri balabala hey a ye yiri tobi k'a mɔn n'o kɛra aw bɛ yiri nafa sɔrɔ ko dama damani ne balimakɛ ɔhɔ n'i ye balanbala don daga la k'a tobi k'a mɔn k'a ko ka to ka dɔɔni min a la n'i yɛrɛ tɛ se k'a min a to yen hey a ko dɔrɔn de ne balimakɛ i bɛ san yɛlɛma ka don dɔ la i tɛ kunkolo dimi furakɛ kuma tɛ sumaya ma lawakɔrɔ ɔ jɔnni ko yiri tɛ tiɲɛ tiɲɛ don o to yen ɔhɔ nin balanbala min filɛ nin bɛ gɛrɛsɛgɛ lase adamaden ma fo i b'i yɛrɛ ɲininka yala ne bɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ cogo di ne balimakɛ an ka jamana ninnu na fɛn min bɛ dun o tɛ malo de yan o don ka ca balanbala bɔ kuru 7 ji min bɛ boli kana kɛ ji min jɔra dɛ ji min bɛ boli u soli i ka n'o kɛ ka nin yiri in tobi k'a ko k'a min ni gɛrɛsɛgɛ tɔgɔ ye tant que ji woyo ma jɔ ye gɛrɛsɛgɛ tɛ jɔ lawakɔrɔ y'a faamu a ja cari an ka yiri kɛ yiri de ɲɔgɔn tɛ yen o don sɛnɛkɛlaw aw min bɛ kungo kɔnɔ a ye balanbala feere caman bɔ walima a den hey y'a dɔn ni yiri in bɛ den yiri si tɛ min bɛ den kɛ ka balanbala bɔ balanbala bɛ den fo i bɛna jɔ k'a filɛ tiɲɛ don ni sɛnɛkɛla o sɛnɛkɛla ye balanbala feere sɔrɔ walima a den ka taa mugu bɔ k'a k'i ka ɲɔ si la maa tɛ sɔrɔ o dugu la min b'i dan an ka yiri kɛ yiri de ɲɔgɔn tɛ yen o don ni balanbala in jagokɛlaw e min bɛ sunɔgɔ la i ka bitigida la entrepreneur e min ka marché jɔra Adama Daw lamɛn i ka nin kɛ balanbala bɔ je min falenna sunugun kan je i b'u kɛ kuru 7 i bɛ balanbala kɛ kuru 4 i bɛ taa fara ɲɔgɔn na aw bɛ kuru 7 ma problème bɛɛ bɛ adamaden sɔrɔ lɔgɔkun tile 7 kɔnɔ i bɛ balanbala ni yiri in fara ɲɔgɔn na je in fara ɲɔgɔn na k'a tobi k'a ko k'a min yanni lahara jɔ don cɛ i bɛ fɛn bɛɛ mɛn fo karisa bɛ ka sunɔgɔ bitigi la ayi n'i y'a mɛn i bɛ sunɔgɔ marché de tɛ yen marché diɲɛ de bɛ na sunɔgɔ ye
a y'a kɛ sunɔgɔ kɔnɔ u b'i bila pewu parce que i b'i marché sɔrɔ i bɛ tile ka jɔ donc an ka yiri kɛ ka siriw tigɛ an ka yiri kɛ ka nafa sɔrɔ n'o kɛra e min bɛ k'a fɔ walahi fo ka taa diɲɛ wuli mɔgɔ ɲuman tɛ ban an bɛ nin fɔ sisan dɔ bɛ nin ta k'a kɛ a kɔnɔna kojugu b'an wele a b'a fɔ karisa ni y'aw ka yiri dɔ kɛ aw ni ce bonya bɛ tɛmɛ o kan hali ni mɔgɔ ye sɔn ni ala m'a latigɛ i ka wari dun i bɛ se ka sa ka wari in to walima i bɛ se ka wari in don problème wɛrɛ la donc an ka ala deli gɛrɛsɛgɛ ɲuman na ni gɛrɛsɛgɛ sɔnna fɛn bɛɛ bɛ sɔn ni gɛrɛsɛgɛ ɲɛna fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ nka n'i ye wari sɔrɔ ni gɛrɛsɛgɛ ma ɲɛ i ma tila dɛ donc an ka jija an ka tiɲɛ fɔ an ka nata to yen nata tɛ fa ni kaburu kɔnɔ tɛ adamaden o adamaden dun ma kari i bɛ sa jɔnya na donc an ka président y'o fɔ an ye ko an ka kan yɛrɛ ka kunna an yɛrɛ ka cɛsiri n'o kɛra lafiya bɛ na ala k'an lafiya. Merci beaucoup ni saga in kɔnɔ n'a mako bɛ jiri karamɔgɔ Adama Dawu ka nɛgɛjuru siraw la a b'a ta an ka ja dugu ma an b'a fɔ aw k'an bɛn ni kɛnɛ wɛrɛ kan merci beaucoup.